Japon jamana ye tasibila laban kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Shinzo Abe ye ni marifa cira ale la u ka fanga ɲini yɛrɛkofa dɔ senfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen. Inde ka Gujarat ale sigira mɔgɔw jiko dɛsɛ ani kuranko dɛsɛ b'u la k'a sababuya kɛ ji walankata ni ale firila u ka nin yɔrɔ kan ani sanji. Kurasi farajɛ jamanaw ka keleya tɔnba ye tarata don de du yɛrɛma yasa gɛlɛya mun bɛ kurasi ale ka doni la euro la o wuli ka bɔ yen ni laɲini bɛ se la a bɛ ɲini ka san 10 bɔ. Ukraine u ka kɛnɛya kisili kɛ cakɛdaw Ukraine worodugu yanfan na Mykolaiv kun bɛ ka tasuma cɛtigɛ ani gabakuru Rusi jamana ka kɛlɛkɛcɛw ye sanfɛ mugu dɔ keru kɛnɛyaso ani mɔgɔw bisi yɔrɔ minnu na olu dɔw tiɲɛna nin senfɛ ka mɔgɔ 12 k'o jogi. Philippines nisɔngoya tagamakɛlaw bɔra jamana faba kɔnɔna la u y'a ɲini ka jamana ɲɛmɔgɔ kura fɛ Ferdinand Marcos Jr. ko a ka jamana kisi Chine jamana worodugu yanfan u ka laɲiniw ma.